أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. واستعيل ذكر قائل ربي اسرع صدري ويسر لأمر واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قول. السلام وأمبي أوفو بركدا ni an don ka ɲɛ sɔgɔma in na an ka émission kɔnɔ n'o ye seko ani dɔnko ye. Ni ko seko ni dɔnko, ala ye n'i ma fɛn fɛn da dugukolo sanfɛ, a ye seko dɔ k'i la, a ye dɔnko dɔ k'i la. Ala ma taa kungo kɔnɔfɛnw bɛɛ n'u seko n'u dɔnko don sango buna hadamadenw. O la bade émission in sigilen bɛ dɔnni kan, dɔnniya min bɛ mɔgɔya nafa ka sɔrɔ i ma dankari i hadamaden ɲɔgɔn dɔ la, ka sɔrɔ i ma dankari maanifinya hakɛ dɔ la. O kama an y'an sɔnni sigi ka se ka diɲɛ lakunu, ka se ka farafinw lakunu, ka se ka kodɔn dɔ yira u la, kodɔn min b'a to u bɛ farafinya yɛrɛ nege minɛ, u ka tila k'a faamu fana ko hɛrɛ bɛɛ bɛ sɔrɔ i yɛrɛ dɔn de kɔnɔna la. Adamaden n'i y'i yɛrɛ dɔn, k'i ka taabolow dɔn, k'i yɛrɛkun valoriser, i b'a ye e bɛ kɛ mɔgɔ bonyanen ye, i bɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ fɔ ko karisa fana balolen don mɔgɔ tɔw olu cɛla la. Bon an y'a ye k'a fɔ farafinya kɛra lagosifɛn ye, farafinw yɛrɛ ɲugunna farafinya la fo ka taa an ba an yɛrɛ ye ka sɔn mɔgɔ wɛrɛ ye. A lajɛ ni farafin dɔ ye ko dɔ daminɛ, a ka gɛlɛn i ka farafin ɲɔgɔnw ye ka a dɛmɛ ko ko in ka ɲɛ a bolo. O ka gɛlɛn, o ye man di. Mais bɛ min ye ka caya, u bɛ fɛn de kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ kɛnɛ kan ji jukɔrɔ min bɛ se ka o ko tiɲɛ o tigilamɔgɔ bolo. N'an tora o cogo in na dɔrɔn taaɲɛ tɛ yen. Sabu aw ye fɛn o fɛn ye diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ ka diɲɛ nafa bi, mobiliw la, avion na, furaw la, nin bɛɛ lajɛlen daminɛna ni tulonkɛ de ye. O tulonkɛ de taara wolo sɛbɛ la n'o bɛ ka diɲɛ nafa bi. N'olu tun y'o lagosi o daminɛ kuma o tigiw bolo, a tun tɛ se ka kɛ ɲuman ye bi k'a bɛ diɲɛ nafa. An bɛ taa mobiliw san miliyɔn 100, an bɛ don avion kɔnɔ waribaw la, an bɛ don bateau kɔnɔ, an bɛ kabakobaw ye, mais anw yɛrɛ farafinw sera ka mun kɛ? Parce que anw bɛ ɲɔgɔn lagosi la. Ni min ko a bɛ fɛn dɔ créer farafinna dɔrɔn, maa si tɛ a lajɛ i bɛ se ka effort dɔ fourni a tigi ye cogo di, e bɛ se k'a dɛmɛ cogo jumɛn na pour que ko in ka ɲɛ a bolo. Ayi, o maa sɔrɔ man di farafinna, i t'a sɔrɔ. O tuma na anw bɛ tila tugun ka an jigi de tigɛ an yɛrɛ la, ka an jigi sigi mɔgɔ wɛrɛw la, ka tila k'a fɔ tugun ko an y'an yɛrɛ ta. Yɛrɛ ta bɛ se ka kɛ dabara ye. E ka fura, i to ni ji bɛɛ ye mɔgɔ min ye,
e bɛ se ka t'i jɔ tilegan kelen ko e y'i yɛrɛ ta ka sɔrɔ solution t'e bolo n'i y'i yɛrɛ ta i bɛ tila ka segin a tigi ma tɛ kɔrɔbɔ fiyewu sabu ni kɔngɔ ni minɔgɔ y'i minɛ ni bana y'i minɛ i bɛ segin farafinw de bɛ farafin furaw lagosi alors ni dɔ ko a bɛ fɛn dɔ créer pour que ka se ka fɛn dɔ kɛ ni fɛn dɔ ye an yɛrɛ ka yiriw n'an ka naturel fɛnw na dɔ de bɛ taa sigi k'o lagosi u bɛ fɛn sugu bɛɛ fɔ farafin fura ma nka ale bɛ tila ka taa don pharmacie na ka taa tubabu fura san i bɛ taa tubabu fura min san a dɔn a bɛɛ bɔra yiri de la i bɛ yiri minnu lagosi i bɛ yiri minnu dɔgɔya e fɛ yan yiri fɛn bɛɛ ye yiri de ye fura bɛɛ bɛ bɔ yiri la dɔ de bɛ yɛlɛma k'a kɛ jima ye k'a fɛgɛya ka bɛn den fitininw ka hakɛ ma o furakɛli sira fɛ dɔ bɛ bɛn balikuw ka hakɛ ma o furakɛli sira fɛ dɔ bɛ bɛn maakɔrɔw ka hakɛ ma o furakɛli sira fɛ dɔ bɛ kɛ jima ye dɔ bɛ kɛ muguma ye dɔ bɛ kɛ kisɛma ye o ye yɛlɛmali cogoya de ye ni hakili ye pour que baara bɛ ɲɛ sinon a bɛɛ surusu ye yiri de ye an yɛrɛw fɛ n'i y'i ta lagosi kaban wajibi bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de ta la valoriser o tuma n'o tigi y'a ta tigɛ e la ni tubabuw ye tubabu fura tigɛ farafinw na a dilanyɔrɔ tɛ anw bolo a usine t'an bolo sisan e bɛ kɛ cogo di u y'u ka datugu ɲɛ ti don ye u ka fura ti n'i fɛ yen mange nana caman fa bɛ sa caman ba bɛ sa caman ni bɛ to a la sabu adamadenw marisela kɛra fura ye bi mɔgɔ ka kɛ i yɛrɛ ye o de hɛrɛ ka bon an y'an ŋaniya siri yiri o yiri bɛ farafinna min bɛ se ka yɛlɛma bana bɛɛ fura kɔnɔ min bɛ se ka kɛ furakisɛ ye an yɛrɛ bolo kɔnɔ an yɛrɛ bolo bɛ min dilan min bɛ se ka kɛ siro ye an yɛrɛ bolo bɛ min dilan min bɛ se ka kɛ qualité fɛn fɛn ye k'a bɛɛ dilan ka tila k'a bɛɛ bila en dose ka se ka farafinw bɔ bolo la bon an bɛ fura caman kunu bi an t'a tɔgɔ dɔn dɛ n'i taara dɔgɔtɔrɔso la pikiriw bɛ k'i la pikiri ninnu caman bɛ yen janfanw b'u kɔnɔ furakisɛ ninnu caman bɛ yen janfanw dilannen don ka bila u kɔnɔ et puis denmisɛnnin ma i b'a ta ni sumaya y'i minɛ u b'a pikiriw k'i la u b'a furakisɛw d'i ma min b'a d'e ma min b'a kɔnɔ o b'a ye ɲuman de sɛbɛnnen b'a kan o m'i janfa mais o m'a dilan o a bɔra yɔrɔ dɔw de la ka na se aw ma o de kama i bɛ taa ye bi Afrique n'i ye cɛ sigi 100 sara la cɛ min n'a ka kulusi jala bi sa 100% na a ti tɛmɛ cɛ 5 kan cɛ 5 100 sara la a ti tɛmɛ o kan sisan a kɛlen bɛ san 25 san 30 ni dɔɔni ni min ser'o ma i bɛ taa sɔrɔ fanga togo si t'o bolo bilen ka yɛlɛ lafu bɛ na furu kun ye min ye cɛ e ka se ka muso a hakili sigi so kɔnɔ furu bato sira fɛ a nege sawali sira fɛ aw suturalen bɛ to mais ni cɛ lafura so kɔnɔ wajibi muso bɛ bɔ sa de k'a ɲɛɲini a y'a dogo sa o a dɔnna sa o a mɛn o mɛn kɔni muso bɛ bɔ don dɔ a bɛ ko dɔ kɔni kɛ donc an bɛ kɛlɛ farafin bɛ ka kɛlɛ fasi bɛɛ kan
mais kodɔnnaw de ɲɛ bi ko ninnu na n'olu fana wulila k'u bi ko ninnu kunbɛn ka farafinw hakili segi u yɛrɛ ma i b'a ye farafinna denjugu dɔw dɔnna bɛ wuli olu kɔntorora c'est mɔgɔw ŋaniya tɛ kelen ye dɔw kɛra mɔgɔ wɛrɛw fɛ bi ka tɛmɛ farafinya kan ni ko n ko olu mɔgɔw ma e ye kungo sɔrɔ dɛ an ka k'an yɛrɛ ye an k'an yɛrɛ taabolo dɔn an ka hakili sigi an yɛrɛ ma n'an ye min ye baara min na an bɛ se k'a dɛmɛ ka encourager ni kumakan ɲuman min ye ni encouragement min ye an k'o kɛ mais anw tilala ka kɛ fɛn bɛɛ ye tugun ɲɔgɔn dɔgɔya ɲɔgɔn lagosi n'i yɛrɛ fɛn min na i t'i encourager a la lagosi cogo de bɛ ɲini la pour que k'i décourager ne ta tɛ se ka k'o cogo la fɛn tɛ se ka bɔ an bolo kɔnɔ fɛn min bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye hali marifa minnu bɛ ka an ka kɛlɛcɛw bolo k'u ci a bɛɛ bɛ dilan jamana wɛrɛw de la k'u ci an ma wala an bɛ to a san bolo mɔgɔ bɛ se ka to o cogo la fo an yɛrɛ k'a lajɛ ten ka ko dɔw ɲɛdɔn ka n'a kow kɛ an yɛrɛ fɛ n'o tɛ hali yɛrɛ ta farafin m'a daminɛ fɔlɔ fo n ye n yɛrɛ ta a ma daminɛ fɔlɔ précisément Mali yɛrɛ miseli dilanyɔrɔ t'anw fɛ yan lamu olu minnu ye matière fitinininiw ye hali o dilanyɔrɔ o tɛ farafin bolo yan fɔlɔ n'i ye miiri ka taa ka segin a b'i komi africain kelen don balan ten balan min dulonnen bɛ européenw olu kama na ni min sɛgɛnna an kɔrɔ o b'an fili an bɛ taa dulo kura wɛrɛ kama na n'o fana y'an utiliser o fana b'an fili an bɛ taa dulo dɔ wɛrɛ kama na foyi tɛ o n'o ma ni banna baara ma diɲɛ kɔnɔ i bɛ kɛ baarakɛla sago ye n'o banna baara ma farafin sɔn fɛn kɛra mun ye bi kuma dɔrɔn o b'an bɔ Alahu subhanahu wa taala a ye kodɔn di minnu ma an cɛla an bɛ tɔw la kunu ni minnu kɛra hakilima ye olu bɛ kunu ban kɛra minnu na Ala yɛrɛ fɛ an yɛrɛw yafalen bɛ olu ma o la n baden a y'aw ɲɛ yɛlɛ diɲɛ bɛ ka taa bolo min kan diɲɛ bɛ na laban pays bɛɛ bɛ kɛ i yɛrɛ de ye i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ i mana se ka min kɛ i yɛrɛ ye k'o sɔrɔ i yɛrɛ ye pays bɛɛ bɛna kɛ ten de donc o la an bɛna don an ka fayida kɔnɔ bi an ye a laɲini aw ye fɛn min ye ka kuma aw ye nafolo ko siratigɛ kan bon dɔw ko tiɲɛ yɛrɛ tɛ nafolo baara ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don mɔgɔ bɛ nafolo baara k'a sɔrɔ ka kɛ nafolotigi ye tiɲɛ bɛɛ b'a ye maanifin kelen miliyari kɛmɛ fila wari bɛ gɛn k'a sɔrɔ cogo min wari ɲininaw aw b'a dɔn mɔgɔ kelen b'a miliyari 100 yiri ka fara ɲɔgɔn kan Ala ka sɔnni o bɛ yen mais Ala ko a ye sabu ɲini ka fara aw yɛrɛ kan kullu shay'an sababa fattabi'u sababan mais a ye sabu ɲuman ɲini
aw kana mɔgɔ faga k'o kɛ wari n y'a fɔ a ye maa o maa ye adamaden dɔ ni tiɲɛ fo ka t'i sa ala ka hinɛ ti ɲɛsin ma i ti don alijinɛ kɔnɔ wa i tɛ lafiya diɲɛ na i kɔ tɛ lafiya a ye fɛ k'u to yen n bɛna fɛn dɔ fɔ bi e k'o kɛ i yɛrɛ ye o fɛn in k'o to i bolo ni tiɲɛ bi ko la ni tiɲɛ ti ko la i bi n'o dɔn dɔnni kuma kɛlɛkɛ ko tɛ n'i y'i kɔnɔjɛya jɔnw ye a tɔ to ala ma i k'i kɔ don man amila sayyi'ati falinafsihi wa man asa'a fa alayha wa ma rabbuka bizolamin lil abid n'i ye min kɛ i b'i yɛrɛ ye o ye suruku de ye n baden i bɛna mun kɛ suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko inna anzalnahu n'i ye inna anzalnahu suran sɛbɛn papiye jɛman kan k'a dafa i b'a sɛbɛn k'a kɛ koori ye siɲɛ 313 a 313 nan o koori camancɛ la i bɛ miyatayini wa wahidu do ye miyatayini n'o ye alakira tɔgɔ ye 201 i bi o don o camancɛ la n'i y'o don o camancɛ la i bɛna mun kɛ i b'i jija n'i ye jama mugu dɔɔni sɔrɔ jama hali n'a ma caya i bɛna sanu mugu dɔɔni ɲini ka warijɛ mugu ɲini ka nɛgɛfin ɲini o suruku kelen kansi i b'o dɔ tigɛ ka fara ninnu kan i bi sɔrɔ ka n'a kɛ sɛbɛnden kɔnɔ k'a kuru n'i y'a kuru i bi n'a don suruku kunkolo in kɔnɔ k'a datugu balimakɛ n'i ye nin don suruku kunkolo kɔnɔ ka taa to ni suruku kunkolo ye ka n'a bila i ka cɛso kɔnɔ balimakɛ tɔgɔ min y'a sankɔrɔtala ye kalo o kalo siɲɛ 1 wala siɲɛ 3 i b'o o fɔ ko 9 de kɛ o ye jumɛn ye shak shasun azighasun shagisasun tasjarushun gindo de ye dɔɔni ye nafolo ye sekere de ye a bɛ dɔɔni de kɔnɔ dɔɔni finma a ditɔ ye nin ye aw ma ala ɲɛda kama shagishasun azighasun shagishasun tasjarushun nin fɔ kalo o kalo su 3 kɛ i k'a fɔ su 9 i k'a fɔ siɲɛ 9 kana tɛmɛ o kan dɛ n'i ye nin fɔ ka tɛmɛ siɲɛ 9 kan i bɛ tila k'i yɛrɛ ɲini a ko kɔrɔ n'i y'a fɔ o yɔrɔ bɛɛ i bɛ suruku kunkolo in i b'a gosi i b'i bolo susa la k'a mun ɲɛda la
ni tiɲɛ bɛ nafoloko la ni tiɲɛ tɛ nafoloko la ka nin to e bolo i n'a dɔn a ma s'i ka mɔgɔ jabile k'o don fɛn kɔnɔ a ma s'i ka taa maa fa a ma s'i ka a dilen nin ye ni minnu y'a kɛ ala ka barika don a la haza wasalam an bɛ bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ yan ala ka sigi wɛrɛ yira an na